Tene avril kalo kile 26 san 2021 aw minnu bɛ kan filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli b'aw ye fɔ aw sigiyɔrɔ la ni ye bamanankan kunnafoni suru waati selen Mali kibaru jabarani kan aw bisimila. An lamɛnbaaw an b'aw fo kokura a ka dɔn k'a fɔ ko gouvernement ye comité d'orientation stratégique mɔgɔ tɔgɔ da kɛnɛ kan dɔgɔkun furancɛ kɔnɔ mɔgɔ 50 hakɛ de b'a kɔnɔ olu cɛla muso ye 10 ye société civile ni politique tɔnw na jateminɛna caman kɔni y'a jira ko jɛkulu in sigini bɛnna kosɛbɛ sabula k'a bɛ kɛ sababu ye ka fanga yɛrɛ dɛmɛ yɛlɛmani nasiraw la ani yiriwali siratigɛw la nka politikitɔn dɔw fɛ komite in sigili sen kan o sen sumayara kosɛbɛ ka sababu kɛ furancɛla fanga yɛrɛ kuntagala tɔ man jan bilen nko n'a ta bɛɛ société civile ko ale jɔyɔrɔ yɛrɛ de fɛgɛyara ko in kɔnɔ hakilila jiginna comité d'orientation stratégique ye jɛkulu ye min sigira sen kan marisi kalo tile 31 san 2020 walasa ka minisiri ɲɛmɔgɔ dɛmɛ hakililaw ni yɛlɛmaw doni na jamana politikikow ni fangabulon cogoyaw la. O tɛmɛnen kɔ an b'aw ladɔnniya ko lasigidenkɔrɔ Boubacar Gawusu Jara fatura Segu ni Moti maraw politiki ko fɔ ka bɛn jɛkulu ɲɛmɔgɔ tun ye Mali lasigidenkɔrɔ Boubacar Gawusu Jara ye Tinisi jamana na a fatura jumadon avril kalo tile 23 san 2021 bana kuntagala suru dɔ senfɛ yani a ka suwanti ka bila jɔyɔrɔ in na jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita fɛ san 2019 Boubacar Gawusu Jara tun ye jɔyɔrɔ caman fa Mali kɔnɔ ani Afriki tilebiyan fan fɛ a kɛra kiiri ko minisiri ye ka kɛ foroba baara ko minisiri ye o kɔfɛ ka suganti ka kɛ jamanakuntigi so secrétaire général ye. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya ko Britain bɛ ka sira dayɛlɛ Yves Bissouma ye nanzara jamana ndolantanton caman bɛ Yves Bissouma nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Liverpool, Manchester City, United ani Arsenal nka min kɔni sɛbɛntiyalen don Yves Bissouma bɛ Britain bila ɲina o jɔrɔ b'a ka tɔn ɲɛmɔgɔ ni degeli karamɔgɔ la bi kosɛbɛ ɲina Yves Bissouma ye bɔko 30 kɛ Ligue 1 ndolantan kɛnɛ kan ka bi kelen don bɛnkan sɛbɛn min bɛ ani Britain ndolantanton cɛ o kuntagala bɛ taa fɔ san 2023 la. N'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛ taa kɔkan kibaruyaw la k'aw ladɔnniya ko Tchad FACT kɛlɛcɛ 246 minɛna muguda la ka don kiiritigɛlaw bolo mɔgɔ minnu murutilen don Tchad fanga ma olu ka jɛkulu bɛ wele tubabukan daɲɛsuru na FACT o kɛlɛcɛ 264 minɛna muguda la denmisɛn 11 b'o la ani u ɲɛmɔgɔ 5 sibiridon avril kalo tile 24 san 2021 o latɛmɛna gendarmew ka bolo kan ka kiiri tigɛ u kan sɔrɔdasi minnu bɛ Tchad furancɛla faga kunna ni wagati na o kuma lasela Azimu Aguna y'a jira karidon avril kalo tile 25 san 2021 ko mɔgɔ murutilenw tun b'a fɛ ka Tchad jamana dafiri o siratigɛ la a ko an bɛ waati min na fɔ ka bɛn ko kuma t'a la i n'a fɔ fasoden cɛdenw bɛ ka laɲini kɛ cogo min na. Ne bɛ an ka bi kunnafoniw dancɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka lafiya ni bɛn sabati Mali kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la nin kɛnɛ kelen kan.